Donc on va faire ôter soué, Aratoga Jidi, Moro, ma fille voilà, et bah ôta, Aratoga Jidi, voilà, premier nère grande sœur, Geneva Kassouri. Donc c'est grâce à elle qu'on est là. Allez de Kamar nous Bora, à Dogonou à Korakeu, à Barakayon, au Bé de Séréa, voilà, Kabere Kile. Donc, à 8 mars, Kenega, Amorilla, donc on va faire 8 mars, Temena. Donc, on va attendre 8 mars, c'est à péter. Donc, on va lutter dans le Balaka, on va connaître le Roma. Donc, on va faire Tchao et Piviala. Vous êtes là, Sentae. Ni Senta, Sony, qui est dans la main, tu sais pas où il est. Donc, tu sais pas où il est. Voilà. Ami. Drissa Boroga démonstration Chamake. Voilà, pour éviter la querelle. Aouyebi Djabamina. Aouyebi Djabamina. Aouyebi Mousso Bamina. Nine Geneva Kasoge. Aïe Tegara Fakuna. Allez Aïe Tegara Fakuna. Voilà. Donc, on peut à Geneva Kasoge. Voilà, c'est une aviatrice. Avec Baraki Radio Dakana. Voilà. Wimaso Kum Konanade. Allez de la Bembi. Kanga Yongo Soraya. Donc, allez na 8 mars fêter Mousso Dorankama. Quand Falaka ou nous fait un pilgala. C'est grâce à ça qu'on est là. Voilà, vidéo de la Yongo Soraya. Ame Geneva Foga Wale Yimando. Ama groupe la Moro. Aïe Tegara Fo. Voilà. Donc, nous Boraga Fo Togobina. Au but de la vie massive fêtée. Oui, Mousso ga Kouloudé. C'est à la fin de l'heure. Au Béga Kousudo. Béga Kousudo. Au la Bena. Ah, ok. Et voilà, niveau c'est un gars qui bloqué. Moi, si tu as c'est un bloqué. Voilà, ni TV d'ici la fin de l'heure, Josika Boy. C'est un état Bolala Negatala. C'est un Mbaukan à Pony. Voilà, Warjamba ou Tegala à Diatergoma. Yana Rasekenakaya. Voilà. Voilà, donc, Vimas est Mousso. Voilà, il y a pas un coup signé à Mado. Ambalaka Béane. Ah, ne Kangar Daou. Voilà, il y a photo maintenant. Vimas et Mousso Gadoy. Voilà. Mais il y a Genabia Gania. Ah, Kakere. A Koroube. A Doroube. A Faoube. A Mokaoube. Numba fait Senta. Agado Bala. Ako Ninata Kata dans Mousso Drona Kabina à Balma Wele. Voilà, quand Bébé la parole. Donc, Ougasega Senta. Organisé, ok, à Doronou, à Deundou, avec vous lagé, à Saint-Aké, Togomina, avec vous la Diana, on est commandé, donc aïe envelé, Kangana, allez pendant demain, car l'organisation est que, il y a Taga lagé, Drissa Guindo, Chamabado, né Drissa Guindo Fodron, Chamabado. Saint-Alangana, Saint-Alawara Bado, Atara Sénégalais, Drapeau Tagana, aïe Tagana, Drissa Guindo Kuna, aïe Tagana Fokuna, Tchepan Flène, et Drissa Guindo. Drissa Guindo, nous, Bora, Mali, Kata Mali représenté. Voilà, nous, Mali représenté Sénégal, Mauritanie, Dieu, Fambe. Allez, Amérique du Sud. C'est allé de Moussé. Fanabé Youssouf. Voilà, Youssouf Guindo, a été Fakuna. L'infatigable Youssouf Guindo, Ameta Yoro ni Banko, nous nous te Warko ou te Foiko, ou va péter le vice Abilai. Allez, Youssouf Kuna. Voilà. Anga vice-président Aljuma Sagara. Aljuma Sagara, Alima Yassoro. Voilà, son nom avec Kenesoro. Donc, c'est à la Kadanga Moronou ou Kenesoro. Soubegako. Tangalé fait. Voilà. Ko c'est à Dronter. Ko surprise Chama. Voilà. Yo me pega un Sagara.
Aw fɛ ka musakala ye bi yan. Comédien bɛ yen. Musakala bɛ nalen. Olu bɛ na. Ko musakala bɛ yan bi dɛ. Donc mais sani olu ka na sani fitiri cɛ. Voilà an bɛ fɛ ka lamɛn voilà. Cɛncɛn in kɔrɔbɔ ka lajɛ. Voilà. An dɔgɔnin n'an kɔrɔ minnu bɛ yan u bɛ na ɲɔgɔn kɔrɔbɔ. Awɔ. An b'a fɔ aw ye cogo min na kulonkɛ de don mɔgɔ si kana ɲɔgɔn bana. Awɔ. Dirija bɔra ka fɛn caman fɔ. Kɔfɛ mɔgɔw an b'aw deli aw kana mankan kɛ. Arbitre central bɛ yan table technique bɛ yan cɛkɔrɔba 4 fana nana k'olu bɛna kɛ seere ye. Donc fɛn minnu bɛ kɔfɛ aw delilen de don. Ni binni kɛra n'u ko binni donna a y'a to yen siɲɛ wɛrɛ bɛ yen sentalaw donc an b'aw bɛɛ. a ye bololaɛgɛ bɔ aw tɛgɛ la an bɛna daminɛ Mara a ye teliya joona su voilà donc sisan an bɛ yan muso ŋana min kama ale bɛna kuma ta a bɛna foli lase mɔgɔw ma a bɛ sɔrɔ ka match ouverture donc a b'o kɛ donc ale yɛrɛ ka baara de ye animation ye. voilà ale ka baara ye animation ye. an bɛ ka kuma a ka contrôle yɛrɛ de fɛ. voilà ne y'a ta k'a lajɛ an kɔrɔw caman de bɛ yan. an kɔrɔw caman bɛ yan hakɛ to. walayi l'infatigable Seck Mar Toloba n kɔrɔkɛ don a bɛ yan walayi Seck Mar nin ye Seck Mar ye i ye dɔgɔnɔya ye Seck Mar bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye dɔgɔnɔfini na walayi n kɔrɔkɛ don. wallahi k'ale bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sera yan dɔgɔnɔkan na k'ale b'aw fo dan tɛ foli min na. voilà voilà ko n'aw kun tɛ ni sen ta in kun tɛ n'a se ka kɛ aw de bɔra ka caya a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kunna a ye tɛgɛrɛ fɔ aw kunna voilà. voilà emme amba gengede amba emme jalle emme danyagina amba janko wolli voilà ko le emme ingina mo amina voilà ko ala kene sigi hera la cogo min ala ka kene wulini here voilà ko hakato bu ka sallallahu alaihi wasallam donc sisan an y'a fɔ cogo min na foyi tɛ nin kɔnɔ a y'a ta ka lajɛ dɔ in datugulan bilenman b'a la o b'a yira ko minnu ma bin olu de b'a kɔnɔ voilà an b'a ta ni binna i tɔgɔ bɛ fara donc n'i ye binni kɛ o de bɛ don yan ko Yunus Sagara Yunus Sagara k'i welelen don voilà kina do kɛnɛ kɔnɔ a bɛ na filanan bɔ Yunus Sagara k'i welela Yunus Sagara welela Dion Somana Goro Dion ase Dion Somana Goro ase weer no ase Dion Somana Goro mana amana donc i bɛ dɔwɛrɛ bɔ o fara ka fini Mar Haruna Kasoge Aduno Kame o yɛrɛ Jɛnɛba balimakɛ o fɛnɛ ma kɛnɛ sɔrɔ i balimakɛ siranna Jɛnɛba balimakɛ o siranna o hukumu kɔnɔna na fɛn min grand frère Hamidu Bokar Walagem DCC wallahi o ko banya commission kɔnɔna na a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Amadou Dumbo Kasama monsieur Abinem Teme c'est un grand frère ale de o ko c'est merci la grande frère Jɛnɛba Kasoge donc an y'a fɔ a ye cogo min na baara bɛna daminɛ wallahi donc an bɛ foli kɛ an ka jɛbɛfɔlaw ye ani an ka Benjamin Say c'est un jeune frère bonsoir jeune homme voilà jeune homme voilà daminɛna Yang Bal taga Yang Bije de ala da k'a fɔ bɛɛ lajɛlen nin ye coup d'envoi dilen nin ye sen ta fɔlɔ ye sɔn dɔrɔn u bɛ masɔrɔ kɛ t'a la a dan don dɛ bi ye sini an bɛ taa lakale nafiki suguni na ne b'an kan jalen don ji dɔ di yan arawan dɔ di yan n k'o don kan voilà ok. voilà an tɛ sali an tɛ ɲina bonsoir Hamid Bokar Walagem kɔrɔkɛ don DCC an bɛ Hamid Bokar Walagem ko wallahi cɛ min don a ka kuma man ca a tɛ kuma yɛrɛ de quoi kuma yɛrɛ de t'a dan wallahi an bɛ ne bɛ n kɔrɔkɛ fo mais Benjamin Say fo bonsoir grand frère f'i sigiyɔrɔ la voilà wallahi Amadou Sagara bonsoir Benjamin Say bonsoir Abinɛw Dara bonsoir fɛn fɛn bɔra donc an b'an dɛmɛbagaw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen premier monsieur Lassina Temeli terminé pare do an b'a fo kosɛbɛ an bɛ Lassina Temeli fo wallahi ale ye pharmacie Sule Giru Yirimajɔ bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn c'est lui le promoteur donc an b'a fɔ pare ma k'a bonsoir an b'a fɔ marraine ma madame Togo Jɛnɛbu Togo marraine an b'a fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na ko Jɛnɛbu ma k'a bonsoir Jidi ninnu ma Jidi table technique mɔgɔw ma mi an falakaw u bɛ ka kɛnɛ sɔrɔ kelen voilà an b'an faw fo wallahi an bɛ minnu tɔgɔ dɔn an tɛ minnu tɔgɔ dɔn fɛn fɛn bɔra dɔw bɛ yan depuis 14h wallahi an ka foli b'an falakaw ye ko senta de ka d'u ye wallahi ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka tila ka wuli ni hɛrɛ ye
kila kan do soni here ube feka ko doke ube feka muruti jonde bina muruti folo gulo ki ber kursu gulo si tigi do wa wala kursu jema tigi do wa ube ka masora ke tala jonde folo bina bi jonde folo bina ke victoire ta wallahi ufla be ko no molendu kaga wakati kum folo dafara ko ni wakati kum flanay jate mire jona senta infale yate ka fo ka fasale do te technique do wallahi abina nga kuma soro voilà donc nous voilà la compagnie de ce transport à travers monsieur Mokhtar Dion sponsor officiel DC Transport ama ko DC Transport barakara bela jalema Kounoula ouais mon jeune frère Goro tu es là-bas bonsoir Goro ok bonsoir voilà l'entreprise Tangaji Distribution à travers son PDG Alassane Diko ami Alassane Diko ka barakela mo ko bela jale ko wallahi nous le compter am sera foko c'est acteur bon quel est thème voilà wallahi voilà l'association qui nous donne oui nous parle ouais les jeunes Ramadan Togo c'est un jeune frère avec groupe 96.3 FM Djenaba à Radio Dakar wallahi Femi Ramadan ni ma po daté polimina wallahi aji jale lo depuis Mamadou Pujugo kuno abi mak me yongo kaya ka cence yere ga yongo fe aka kuma bacha wallahi autani ate masoro ke talawa au sala me yongo yawa yang bal Mamadou Pujugo ko doke on fait comme outil oui Mamadou Pujugo il est là voilà nous voilà là Mamadou Togo Femi anga ko tesoué ama fanga o tesou ma ko soir ube taka seki ba la uji jalendo son ube kana jidia sa ba le kana boisson de dianga kanyigi o tesou hotel ok ay boisson de dianga kanyigi voilà la médecine traditionnelle de monsieur Ousmane Arama Ousmane Arama faut dante polimina voilà Ousmane Arama faut l'association Guina Dogo Ama faut l'association Dongo de Aire Ama faut le groupe 96.3 FM l'émission Djenaba Kasoge Radio Dakar même nere bo jekulu ko nana nga polba nga barakelo bele jale kawni wula voilà les réseaux de communicateurs traditionnels Dogo Ama faut la famille Kasoge Asira Koro famille Djenaba Kasoge reka famille ambeka famille do Ama faut kosebe ouais la famille wologema faso kanu et atete bugu nyamana Ama faut wallahi DD design graphique communication graphique et impression Ama faut l'entreprise EA Epic Amafo Monsieur Sekou Daou wallahi Monsieur Sekou Daou korakedu Sekou Daou ama ya soro me mado Sekou bena ya soro atime Amafo Sekou makani wula voilà Amafo Monsieur Abdoulaye Laya Wologem Amafo Monsieur Ilyas Wologem Goro Amafo Monsieur Ilyas Dogolum Goro Amafo Monsieur Suleiman Goro Amafo Madame Kadija Gindo présidente des femmes de Guinée Dogo Amafo Monsieur Laya Kasoge Amafo Monsieur Ismaël Mamadou Togo Aga Polibaye Mamadou Kanambaye Amafo Kosobe Yaya Togo chercheur de la santé publique Ambe Yaya Fo Ando Kasoge Amafo Kanya Joseph Gindo bonsoir Moumouni Damango bonsoir Amafo Kosobe Abdoulaye Djombana bonsoir Monsieur Sori Gindo chargé de mission du ministère de la culture Sori Gindo Nere Korakedo Ama Yansoro Polo mais Soni Soribe Yansoro wallahi abe yoro ko neba fu ko sobe wallahi bi niaye nebe émission ni nebe fembe kena kaya bi nte segante nyina c'est grâce à lui voilà nkolo kedo ma fu ko sobe Sori Gindo monsieur Amadou Salif Gindo conseiller technique du ministère de la culture Amafo voilà monsieur Amadinga Sangara journal Soloni avec journal Soloni tigi Amadinga Sangara Amafo tante polimina ko Amadinga maka bonsoir che autani mena de wallahi foka nere yina uko autani mani jatala nyene bojona sino meti mi kana au flabe la bisa ayaw sigi folo sisa mo kura flambe aido akla ka pousser luke voilà ko c'est parti ay ne ba don nous ta koni
ala te minute kelen sɔrɔ i bɛ dɔ ye duguma a ye ninnu ta Yangbar baga Yangbari Yakuba Pujugo Yangbar Pujugo ne y'a fɔ aw ɲɛna ninnu bɛna ɲɛnabɔ a tɛ mɛn o a ye minnu ta bɛ ɲɛnabɔ o tɛ dogo ninnu bɛna ɲɛnabɔ a tɛ mɛn a tɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ a tɛ mɛn Yaya Tolo i labɛn Yaya Tolo ka na sɔɔni an b'an ka parrain fo monsieur Lassina Temine an ma y'an sɔrɔ mais an b'a fo kosɛbɛ voilà madame Togo Jenebu Togo la marraine wallahi madame Togo Jenebu Togo an ma y'an sɔrɔ fɔlɔ an bɛ Jenebu Togo fo Dante foli min na u bɛ fɛ ka masɔrɔ kɛ ta la ta gara gang a billet Yangbar baga Yangbar Bez est demandé. Yangbar, baga Yangbar, Yangbige, baga Yangbige. Angata. Yangbar, baga Yangbar. Ali mɔgɔ min bɛ bɛɛ nisɔndiyalen don ni de ye Zentai. Wallahi. Aw fila bɛ ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ yirikuru a ye sabali a ye dɔ bi. Ne yɛrɛ bɛ sɔn ka dimi ka dɔ bi ta in na. A bɛ cogo min na n bɛ na nɛnɛ voilà ne ni Amadou Sagara ne kɔrɔkɛ ne ni Amadou Sagara de bɛna minɛ Amadou Sagara bonsoir wallahi Amadou Sagara Tuguna baarakɛla don an bɛ Amadou Sagara fo Seydina Tumɛ ka yɔrɔ la wallahi hali n'i y'a ye bi an bɛ sen t'a la yan ko Seydina Tumɛ de yɔrɔ in labɛn an bɛ Seydina Tumɛ fo. Voilà, Moussa Tessougé, le président de Tomagina. Abéa. Encore un cadeau. Amafo Moussa Maka, bonsoir et bienvenue. Voilà, Moussa, c'est la famille. Bienvenue. Voilà, Anibal Maya. Voilà, c'est des hommes de culture. Voilà. Mar Walagem, les jeunes dynamiques de Douaza aussi est là. Mar, bonsoir. Wallahi Mar Sigilendo a kuma macha ima donc ami Mar fo date fulmina no borala soni amaka marraine fo madame Togo Jenebu Togo la marraine amafu wallahi monsieur Lassina Temine les parrains wallahi les promoteurs de pharmacie sous les girou anga foli baye ko sawo makene soro ya folo ame association Guina Dogo mo ko ame radio Dakar Barakela le président Idrissa Guindo bonsoir l'infatigable Idrissa Guindo. Nous de Tara Sénégal, Mauritanie, Niger, Kata Mali, Tarafo, Korotawada, Amoufo, Wallahi, Ame Youssouf Guinofo, Wallahi, allez devant le matériel avec Kenya Konea, Youssouf Guindo, Akuma Macha, avec Saint-Anne Yendondi, Akabarado, Wallahi, au-delà, ou Biligana, on va faire un cœur. Wallahi, Femi Angatamani Folawe, Oube Amena, Angatamani Folawe, Anoula. Monsieur Sekou Daou wallahi nkorake do amaya soro polo donc avec Ogo Bayan festival Ogo Bayan commission artistique konana ama ko date polumina do borala soni inte yina inte salia nkorake nyuma Hamid Bokar Walagem wallahi asigile be a DCC jem do akuma macha anyongo ere mandel ga nyongo yi wallahi dina jera ni ba do nga foko joye mo ko nyene may wallahi akuma macha bonsoir Hamid Bokar Walagem. Voilà. Ouais, non, voilà la famille n'est pas à Siglé Ménékéréféa. Marguino, l'infatigable Marguino, l'enfant de Mandougou. Il est là, bonsoir, avec table technique. Voilà, Oubega, Kogen Hagelisigi, Ouba Bara Yendo. Voilà, les jeunes dynamiques, l'enseignant Amandagal Pérou, Nkorakedo, Abea Amandagal Pérou. Nous, c'est avec Dien, Al Nabegage, Moukoulkoro de Ebenouye. Mokote wardu ma boy ubaga ku yere ku faso kadui amadagal Pérou bonsoir Marguino bonsoir ate yina ate sale amaku date polumina wallahi Femi Isaka Pujugo wallahi Isaka Pujugo ka kuma macha et jeune dynamique wallahi apena amita yoro rabi ma petite sœur, ça va?
Voilà. L'équipe de collectif dirigée par Adama Djongo. Voilà, collectif Moro, Ame Bela Djale pour Adama Djongo, Yeta la Maya sur le polo, mais Aram Robia. Son Doro, Bekene Soria, Amou Fou Dante Folumuna, Bemenera grand frère, Daraman Yalkwe, Maya sur le polo. Voilà, on va y aller à Kenyon fait. Dina Dogo, jeunesse président, mais Daraman Yalkwe pour. Voilà. Mais Daraman Yalkwe pour. Mais Adama Djongo pour. Voilà. Femi, honorable Ba, Hamid Jimde, honorable Hamid Jimde Fou. Tonton honorable Hamid Jimde, bonsoir, à ma skene sera à Polo. Personne ou le BBC, à ma Pougamou pour Dante Fulumina. Voilà. Ah, autant de manine. Voilà. Aïe, nous t'avons donné ma dose, t'as talé ce que voilà. Et moi, nous t'avons sauté comme nous, nous bagnons les boyons qui bagnons les boyons. Wallahi. Femi yanga jijewe. Wallahi, olu fene beka technique uzire yanga jijewu. Ai bo ko fe. Yanga na nego kusega yanga jijewu kanga bara utie. Ama fo cha ta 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 ta. Yang bar. Kanga yang bar. Yang biye, kanga yang biye. Les jeunes frères Amadou Yalkoué. Les jeunes frères Amadou Yalkoué, bonsoir. Voilà. Ramadan Togo, bonsoir. Voilà. Femi Barou Lougué, avec Barou Lougué fo Dante Folumina, avec Malik Lougué fo, avec Issa Dissapé, avec Issa fo Dante Folumina, avec Abdoulaye Temeli fo, avec Abdoulaye Temeli Maka, bonsoir. Wallahi, Dante Folumina, avec Foga Wale Yamando. Voilà, Femi Ambalakaou. Wallahi, anga muso khoroba juma ay kene soro. Wallahi, anga muso khoroba fo Dante Folumina. Voilà, le grand frère Daniel Say. Wallahi, Daniel Say ayogo ga dogore. Bodongo senta kera nyama koro. Soni avec boisson sagadia. Bonne ga kanyigi. Daniel yogo ga dogo. Ay bima do jama kene ga mbogo bey. Munu pisare no. Wallahi, pas de calme Diaw. Wallahi, oubien. Les jeunes dynamiques de Doja, vous siglez nos gars, oubien. Wallahi, on doit arriver, on a au moins encore. Amou pour taper pour le mouna. Wallahi. Il y a eu trop fort. Il veut go dans le kuna. Moko mounou bé à Rachel, moko bagele. Il est trop fort. Ah, go dans nous. Sonny Amara, je me barre bien la pour. Ante yina, ante salia. Wallahi. Les messieurs, laissez-nous terminer les pareils à ma pour la cinéma, la carte, bonsoir, son don avec un soleil. Wallahi. Les fatigables, c'est que Martoluba. Ah, c'est que Martoluba. Ah, ni dro. Ni c'est que Marie, il t'a une guerre, il est donné quoi. Wallahi. Midi, il va donner le film là. Aïe, nous t'en est à vous. Né à quoi nous nous taille. Eh, je vais débrouiller. Aïe, t'as c'est joli. Il est combattu avec lui. Wallahi, abana. Voilà.